Sami ta i b'o ta fura fosi t'o la. O bɛ da kan na. Équipe ye kan ta mɔgɔ ma sigi ni équipe i b'a fɔ Zambie. O kɛra bon ne fana bɛ mun f'i ye bi plateau kan Magman kan yan. Kani kelen Côte d'Ivoire. M'o f'i ye. Oui ne ɲɛ bɛ diɲɛ na diɲɛ ɲɛ bɛ na. Ne bɛ kuma o. Ne bɛ kuma. Mais an bɛ belebeleba kɛ. An bɛ belebeleba kɛ ka Maliens bɛɛ dusu da ne de côté. Belebeleba ni jumɛn ye? An y'a bɛ bɔ yan fɛ Côte d'Ivoire ni kunnawolo ye ne de y'a f'i ye. An bɛ t'u kunbɛn. Ani sankɔrɔta ni kunnawolo an bɛ na. O la ko Ala k'o k'a ka Ala ya kama kɛ. Ala k'a ka Ala ya kama. Aw bisimila magazine du Mali kan. An kura ye jɛmukan min bɛ yen n'o ye Magma Sport. Kulu ɲɛnajɛw kan. An bɛ kuma CAN kan. CAN min n'o bɛna taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la 2024 in na. Thème filanan an bɛ kuma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna n'o ye an yɛrɛ ka farikolo ɲɛnajɛ Première Division Mali kɔnɔna la. Thème sabanan Tabouré b'an bolo n'o ye consultant ye en même temps entraîneur. Ale bɛna da don dolanci min bɛna kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ani Mali championnat Première Division kɔnɔna la ka caman walawala an ye an bɛ se ka faamuyali cogo sɔrɔ a la cogoya min na. Kɔfɛ a bɛna kun cɛ a yɛrɛ ka parcours la a sera ka mun ni mun kɛ balontan kɔnɔna la. A ye mun sɔrɔ a b'olu fɔ an ɲɛna na Makun an bɛ taa komi an ɲɛ b'a la nin wagati in na sisan CAN ko de bɛ sen na donc o ye farafinna balontanba ye mun bɛ ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a bɛ daminɛ sini yɛrɛ ni Ala sɔnn'a ma an ka jamana ɲɛmɔgɔ Asimi Goyita kunu ale taara drapeau di an ka joueurs ma o bɔra Mali jamana kɔnɔna la u taara se Ivoire jamana kɔnɔna la. Donc an bɛna don CAN hukumu kɔnɔna la. I ye consultant ye, i yɛrɛ ye entraîneur ye. Toi en tant qu'entraîneur, e ɲɛ bɛ an ka équipe k'a daminɛ an ye éliminatoire an ye match caman de kɛ an ye match amical caman kɛ a ka ca an ye match amical joué an fɛ yen nɔ yan nɔ donc k'a daminɛ depuis an ka éliminatoire la ka na entraîneur ka effectif la 27 joueurs mun b'a bolo bi yala Maliens an kan k'an jigi da ni joueurs ninnu kan ni mun de ye ɲina. Bon n bɛ n da don kuma la kosɛbɛ n bɛ don kuma kɔnɔ komi i ye o ɲininkali tɛ mun na CAN ko in na ani an ka équipe nationale ka bɔli la bon a cɛ bɔ kɔni na bon ne bolo a tɛ tɛmɛ nin kan o ye ne ka yeta ye bon donc i ye ɲininkali min fɛnɛ fɔ mun ye ka daminɛ parcours ka éliminatoire la fo ka na se nin ma bon a kɔni c'est à dire ne kɔni bɛ se k'a fɔ c'est excellent c'est excellent. I bɛ se k'a fɔ c'est excellent mun na. Ka da mun kan parce que ani équipe dɔw bɛnna ani jamana dɔw géré équipe jamana belebelew don balontan na. Donc an ye dɔw bati o presque an ka victoire yɛrɛ cayara donc an ye match nul 2 de kɛ ani défaite 1 pe ou bien défaite 2 ɲɔgɔn na ni ma fili o donc ne bɛ se k'a fɔ ne bɛ se k'an jigi da u kan entraîneur kan n bɛ se k'an jigi da denmisɛnnin ninnu fɛnɛ kan joueurs ninnu kan kosɛbɛ. Ok o yɔrɔ la n bɛ segin n bɛ question poser i kun komi i référé match ninnu de kan i ko i bɛ se k'i jigi da o kan mais ne kelen tɛ an bɛ ɲininkali tɛngu mɔgɔ caman na hali kɛnɛmanaw la u y'a yira k'a fɔ an ka entraîneur n'o ye Erike a ye nin match amical baden kɛ mais an ma effectif kelen ye ka d'a kan n'an ye match min kɛ bi match natɔla i bɛ taa sɔrɔ 8 joueurs 5 joueurs bɛ se ka falen donc on peut dire k'an taara CAN na k'a sɔrɔ effectif t'an bolo ou bien e ka hakilina ye jumɛn o yɔrɔ la. Bon o bɛ dépend jumɛn na ne yɛrɛ b'a baara kɔnɔ mais n tɛ sanfɛ fɔlɔ n bɛ duguma o bɛ dépend joueur ka forme ko de la bon wagati dɔ la i bɛ se k'a ye karisa ka ɲi karisa bɛ journée dɔ bɛ yen ka taa i b'a fɔ 3e journée ka taa fo 5e journée i bɛ taa sɔrɔ joueur dɔ bɛ yen a bɛ forme na mais ka bɔ journée dɔ la ka taa journée wɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ attaquant dɔ a tɛ ka bi don ou bien a nimulé don a tɛ ka jouer bilen ou bien blessure b'a la olu bɛɛ bɛ se ka y'a la o de bɛ ka na ni falen ye. Bon i bɛ taa sɔrɔ fɛnɛ joueurs dɔw fɛnɛ bɛ yen u ka rendement man bon donc c'est à dire nin bɛɛ de bɛ jate minɛ na bon ne bɛ ka ye sisan bon nin bɛ yen nɔ ani nin fɛnɛ bɛ ka jouer nin club la donc n b'u fila comparer donc jumɛn ka rendement ka bon o fila la donc moi je préfère n'i y'a ye nin ka rendement ka bon ne b'o choisir ka na n'o ye
o de nana ni falen ni caman ye dɔɔni mais ne bolo falen ni caman kɔni fɛnɛ ma don a la falen ni caman o ye ne kɔni ka yeta ye bon an ye match minnu kɔni ye k'a filɛ an b'a ye Eric ka matchw la ne yɛrɛ ma match lajɛ match min na a ma mɔgɔ falen ka se mɔgɔ 5 ma match min na ni effectif min gérera nin na effectif kura la i b'a sɔrɔ mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna t'a la ne bolo éliminatoire o ye ne bolo mais a ye consultant ye a bɛ se k'an bilasira nka ne bolo éliminatoire filɛ nin ye éliminatoire ye préparation de ye genre n'i bɛ match amical ninnu kɛ i b'i ka matchw préparer de donc i mago bɛ fɛn min na o ɲini ka balontannaw ɲini k'a dɔn ni libéraux i b'a fɔ sisan Kiki ani Sinayogo ou bien Fofana ni ni peri ou a père impeccable mais ni ye ne Kiki ni Sinayogo la jouer bi olu ka jouer ni match na to e ma sigi ko olu ali i y'a fali est ni tora ka jouer ten ton i bɛ na dɔn i ka père ye mun ya bon o yɔrɔ in na bon bɛɛ t'a faamu i b'a fɔ minnu b'a baara kɔnɔna de la i b'a ye a question diyara n ye kosɛbɛ n'i y'a ta ka jate minɛ il va falloir où est de quoi tu peux amener 40 joueurs ou bien tu peux sélectionner chaque mois ça va sélectionner à bis ça va bella sab on nous met taille flelier benika choix dodo ou entraîneur de ba ka choix ke il ba la je c'est-à-dire entraîneur fleni akoka chande mo ta do c'est-à-dire ni wa fa falena c'est-à-dire période jaku yae ni match natala sisa nebe ni niniski match nata me Kiki boy me na me dore sigi me na joni fala sigi donc me match flakeno yi abi match flakeno be match sabakeno yi bon maintenant aller de ba la djebo vraiment ni flaka perbe nyokonta kosobe do luka rendement ka bon kosobe ou joro ka bon kosobe ko falala donc oda to chaque fois mo ko ba fo ka beta hotel c'est-à-dire la jeli doudou milieu bala latéral bala attaquant bala mais o ga ke match amical là est-ce que kan kenekan est-ce match o match ngoro croix kele me se ga do en effectif ko na la non attaque ti abena o fene takabolo yi déjà lui ne kon bolo itita kan keneka kasoro ka plan ma banka ba déjà à la clala kaba il y a plan il va dire il y a ngolo kono il y a 11 heures entrando c'est-à-dire abara bana kaba blessure terre ni te bois là blessure ni te bois très bien donc ni blessure terre ni te bois là ni c'est-à-dire déjà il kana se c'est-à-dire ne kon bolo aka pembe ko ni dafale de babulu d'accord mais ce qui mi nyinga kadara Malila anga lisi mi volen flene je pense actuellement où mo mugan wolon vla arrivé Côte d'Ivoire jamana kono ni wakati na amogo mugan wolon vla la Mali nega jate mina la re anga effectivement mbe no anga sisi récupérateur de gacha ni anga posu bay o sababu ala iba ye sisi nunu do de bega ta jagwa ku ke disuye or que do est centenaire bon au yoro là mena mu finyana et sisi ya fleni chamache dodo chamache mundo c'est-à-dire aka choix sélection na munu sélectionner ni bebju aka équipe là ni bebju aka équipe là donc ni befene ka joro ka bon ballontan na kosobe chamache konona na donc abena chamache munu be aka chamache be aka chamache munu a BTG Djadje sur 19 matchs quel que soit Djadje Samassé où n'a joué que 55 minutes donc ça veut dire qu'il y a un match kelenta mais c'est un élément clé alors il faut faire interview de la nafa bala kosobe ma bauma donc maintenant il na sisa il na sisi fixi là sisa et c'est ka camara sigi chamache ni be ba le do ale ka joro ka boy kosobe balontana bamanan na bokono na badu dem seni mundu il est atisenge OK courage bala il busma fleni il busma c'est balontana naturellement ça dire aller chez balontana joro ka bu chamache là Aïdara mate Aïdara tama iu bisuma kelen fana sisi fixé do abi jour là la club là 17 abi sega yereni mais fixé le et mi question ne woro là il y a Djadje Samassé oui c'est un 6 fixe oui il est mon camarade mi fo sisi fixé le iu bisuma sisi fixé le alu jeng sisi fixé le
Donc question choix de bien. Moi je te pose maintenant mais question dis-moi maintenant. Est-ce que nous mɔgɔ fila ou bien nous mɔgɔ saba kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka camancɛ kɔnɔ kosɛbɛ u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen parce que ka da mun kan hali ni fɛngɛ filɛ nin ye n bɛ kuma ni Yves Bissouma ye bon n'i y'a dan ne yɛrɛ ma o ye ne ka entraîneur bɛɛ n'i ka choix don ne bɛ se ka Yves Bissouma kɛ n ka 10 ye o tumana 10 ti kɛ équipe kɔnɔna la ne bɛ se bon parce que a bɛ se k'a jɔyɔrɔ fa munna camancɛ dɔ don parce que vous a bɛ fɛn dɔ jateminɛ ni kɔni ko ne ka yeta la Kamara de 6 fixé mun bi kɛlɛ kɛ ya 6 dɔw bɛ 6 mɔgɔ bɛ 6 fɛngɛ ɲɔgɔn na o tɛ tuma dɔw système 4-4-2 la c'est à dire u bɛ 6 fila dɔw bɛ 6 fila sigi 6 fila sigi fɔlɔ kelen ye technicien ye kelen ye bɔgɔ forokila ye il s'agit pas 6 fixé bɛɛ 6 jɔ ɲɔgɔn ɔ n'i b'a jɔ ɲɔgɔn kɔrɔ bon n'i ye ne b'a jateminɛ a ka 4-4-2 losange la mun bɛ sigi ani bɛ ka to kelen fɔ 8-10 de les 2-6 qui avancent là. Il va faire photo on a technicien kele bɔgɔ nɔnina kelen bon maintenant a bɛ taa technicien kelen wɛrɛ de fana sigi côté gauche ani côté droite là i y'a faamuya bon i b'a fɔ comme sisan ne bɛ n'a ye Kamara sigi fixe la sentinelle là donc maintenant Yves Bissouma bɛ taa à gauche ou bien Doudou bɛ taa à gauche Yves Bissouma bɛ na à droite est-ce qu'il y a faamuya donc maintenant au cogoya dɔ don quoi bon olu Doudou filɛ nin ni ko i bɛ a y'a sigi comme 6 fixe là il peut pas a tɛ se parce que technicien don même ça a ka équipe la yen e b'a ye a bɛ mun kɛ offensivement a tɛ se k'o kɛ défensivement donc moi je préfère avec a kɛ cogoya min na ne kɔni bolo a tagacogo ka ɲi. mais n bɛ segin tuguni n b'i ɲininka oui o yɔrɔ in na ni camancɛ bɛ i yɛrɛ sɔrɔ yen nɔ ten i b'a fɔ ko 6 pourtant 10 bɛ yen nɔ 10 minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka kɛ meneur de jeu ye parce que volontaire yɛrɛ kunkolo 6 ye bɔgɔ nɔnina ye ani ka sortie de balle kɛ n bɛ sɛmɛla ye consultant ye mais je pense o y'o togoya ye 6 ye récupérateur ye u bɛ sortie de balle kɛ est ce que vous voyez mais 10 min bɛ kɛ volontaire na moi je pense que o de ye organisateur ye bon 10 min bɛ bolo bi i ka liste la ne ye mun ye a bɛ fɔ mun ma ko 10 Eric ka liste la o ye Tupi Kamori ani Adama Traoré Adama Malouda ok donc n'i ye Kamori joué bi i y'a fɔ cogo min na i ye Kamara kɛ 6 fixé donc e bɛ jɔn de kɛ olu dafa maintenant k'u bɛ se ka an sɔn ɲɛfɛ genre k'an bɛ bi don d'accord bon o diyara n ye parce que sisan balontan yɛrɛ la 10 bɛ ka dɔgɔya la n'i y'a jateminɛ 10 équipe caman bɛ yen 10 t'a la bɛɛ bɛ n ye mun f'i ɲɛna tan c'est à dire 4-3-3 jate in na maintenant kelen de bɛ sigi 6 kelen bɛ n'o ye mun fixé o don ni fila bɛɛ bɛ kɛ i b'a fɔ sɔnnikɛla parce que 6 techniciens don c'est à dire fo 6 don quoi donc 8 et 10 kelen bɛ kɛ i b'a fɔ 10 mais o fila de bɛ sigi ɲɛfɛ tan 6 kelen bɛ fixé mun bɛ côté kelen na ani côté kelen na olu de kɛ i b'a fɔ 8-10 olu de organisateurs ye olu de bɛ ɲɛfɛ mɔgɔw sɔn olu de bɛ se ka sortie balle kɛ mais i bɛ na ni mɔgɔ ye min ye mɔgɔ min ye yen fɛnɛ faut que mɔgɔ min bɛ se ballontan na a ka vision ka bon technique bɛ mɔgɔ min na donc o de y'a to u bɛ ka ninnu parce que i b'a fɔ Doudou filɛ cogoya min na Aidara filɛ nin donc il est intelligent depuis a fana bɛ kɛlɛ kɛ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ donc 6 don mais a bɛ avancer ka na ɲɛfɛ comme 8 a don a fana bɛ se ka servir kɛ ɲɛfɛla ninnu na. ok Makun comme an bɛ temps na baara de la n bɛ segin tuguni n b'i ɲininka o 10 ni o 6 kɔfɛ je pense que ballontan yɛrɛ u b'a fɔ cogo min na ballontan baraji ye bi de i ye ballon ɲuman tan o i ma ballon ɲuman tan o l'essentiel c'est les 3 points i ka se ka bi don dɔrɔn nka i kana na bi ta yala attaquant minnu b'an bolo nin yala maliyɛnw bɛ se k'i jigi da nin attaquant ninnu kan ou bien attaquant kelen kan match o match a gɛlɛya fara nɔgɔya kan nin bɛ se ka bi don an ye yala o attaquant dɔ b'an bolo wa. bon nin wagati in na o ka dɔgɔ hali Afrique kɔnɔ Mali dɔrɔn tɛ mais comme an bɛ ka kuma n'an yɛrɛ ta ye fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ ni n bɛ kuma ni n bɛ bɔ i ka jamana kɔnɔ mais a bɛɛ ye fɛn kelen ye quoi Mali ko fɔlɔ ni tun ko Cameroun bi don na bɛɛ b'i jigi da Eto'o kan waatiw tɛmɛna n'i ko Côte d'Ivoire bɛɛ b'i jigi da Drogba kan Mali fana kɔnɔ a gɛlɛyara cogo cogo waatiw tɛmɛnen na
kana se 2000 quand même a gɛlɛyara cogo cogo an b'a fɔ kanu tɛ bi bon o génération de fɛnɛ do quoi olu génération tɛ yen tuguni o génération bɛ tiɲɛ yɛrɛ la an dɔrɔn tɛ a bɛ kan yɛrɛ la presque ni t'a dɔn n b'a fɔ cogoya min na jamana damadɔni dɔrɔn équipe damadɔni dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ olu ka attaquant olu bɛ se ka fɔ karisa bɛ yen sinon a tɔ bɛɛ de b'a ɲini ka don attaquant ka dɔw yɛrɛ tɛ bi o tɛ anw dɔrɔn ye dɛ attaquant yɛrɛ ka dɔgɔn bi mun bɛ bi donna yɛrɛ k'a filɛ hali bi a jateminɛ Osimhen de kɛra ballon d'or ta mais sinon bon a kɛra buteur de sinon il n'est pas extraordinaire. Il s'est marqué, mais il ne sait pas jouer. A tse ballon d'ana. Un bon attaquant aussi. Non, oui, c'est pas nya famu. C'est un bon attaquant. Il n'est pas forcément. C'est un attaquant, mais grand attaquant bas fenêtre. Non, bon, au rôle là, il est abonné. C'est-à-dire, je ne parle pas d'être grand ou pas. Oui, je veux tout simplement donner l'essentiel. Ok, bon, à Gelera, tout le Demsen, Mokobambulo, Jerubambulo, 600. C'est un recafo, Jora Kabou. Attaquant ko kunda video kunda bon nane dorgeles bi am se ka danger créer wakati be bolontana bolontan ke chaque nyaka match fe la je do nene a prévu rappela match amical fra éliminatoire fe kan nyaka bolontan fe a prévu rappela. Donc lui, on peut compter sur lui, on peut compter sur aussi Segou Koita. Parce que bien sûr de Aseng Doni. Nous flâner. Oui. Il y a un mot où j'étais attaquant Mouna parce que couloirudo. Mais actuellement, un rétalé nous les nefou mounoué. Quand on nous devait avoir faut qu'on nous kanga bire douane. On peut dire que Segou Koita au doy. Segou Koita au doy. Sinayo au doy. Oui. Donc au lieu croire nous n'allons flâner quand on corolé on fallait. Am se kan jigi daw kan ere bolo. Kadaka, anye match amical font fin keni. On peut dire que Kamori Doumbia, Kamori de Gauliga Jo Fangarabu, Anga Bidon Kola, Kosobe. Anye match au matchike. On peut dire que Kamori devait Bidou. Oui. Bon, oui, c'est-à-dire, j'ai nibe ikbenika wakati do. Ta soro en plein rom na bi Kameruba ka wakati de la. Donc odo. C'est-à-dire, et puis ta soro match do la bi. Il y a beaucoup de Cameroun terrain. Mais non, non, c'est-à-dire. Pourtant, Cameroun a do Mali la Togomina, avec la do Français. Kosobe n'y a qu'à faire un yémen. Ni forme Kokodo, mais forme la bi. Oui. À Tessigi, Angleterre. Oui, tiens. 90 minutes avant, avant. Kosobe. Donc maintenant, même il faut là, chaque fois, nous et M. Gigakuma Kononana. Bidon Manon. C'est-à-dire Jokabo. Mais n t'a dɔn fɛn fun kɔni don parce que ni ko i bɛ kuma o tɛ fɛn wɛrɛ tɛ yali n'i y'a ta ka jate minɛ hali an ka fɛnw lajɛ c'est à dire balontan yɛrɛ filɛ nin ye attaquant ka bidon kuma dɔ a bɛ gɛlɛya donc mun kɛlen don k'i appliquer sa jɔda la o ye Kamori ye donc on peut compter sur lui. On peut compter sur Nene, on peut compter sur Doumbia, on peut compter aussi sur Segou Koita. D'accord. Donc on est am se kan jigi do kan bon ne koni ne fene jigi buka kosobe et puis nga Magun oui ko kulungona mo be haklina batke bo nyuma kosobe ne aya be plateau nga kambe kan programme fo c'est vrai bon jamana en koni ame coupe d'Afrique no fa segenare kosobe supporter ou segena oui joueur ou segena be segena yai abidam ne sanfo ata fo bana doni le banku oui ame jame do wuri c'est-à-dire ala ka nin kelen ala yɛrɛ k'an lajɛ quoi a k'an ka jɔnya a k'o yira an na quoi u ka nin kelen u ka nin to Eric n'a ka cɛdenw bolo an fana ka nin sigi Asimi ka palais kɔnɔ ten kɔntɛ ko in gɛlɛyara ten dɛ gɛlɛyara n'a wagati don n'i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ i b'a sɔrɔ i garisɛgɛ ye fɛn fɛn i b'o sɔrɔ san min y'i ta ye i b'o ta fura fosi t'o la o bɛ da kan na équipe ye kan ta mɔgɔ ma sigi ni équipe i b'a fɔ Zambie o kɛra bon ne fana bɛ mun f'i ye bi plateau ka Magmangaya. Étant un consultant. Oui. Nala ma basse ou rekanina. Ne venez me fier Magma plateau kambi. Moi je suis quelqu'un ne peut comment. Elle ne peut pas quand équipe kama ma fier mettant nous bâti. C'est ça. Ne bodeke. Ma faut mettre nous bâti ngoni équipe tisenena. OK. Mbarada oyi ne bode fo. Bebo ndo no yi. Et puis parce que fait no do na yeta mi mo de fier. Voilà bon te kolo film mais na mu fier bi.
ni kani kele Côte d'Ivoire mo fi oui ne nya be diana dianya be na ne be kuma d'accord ne be kuma OK mais on be belebele baké ame belebele baké ka Malien be dusu da ne de côté belebele ba ni be boy ya fait Côte d'Ivoire ni kuna wolo ne de afi ame tu kumbe ani sangorota ni kuna wolo amena ko la ko ka la ka ma ke ala ka la ka ma kun ko te to na afo tien si ko erigna ga chilo ma kuna wolo belebele baké kuna wolo kosobe avec les groupes là ne koni ne ka dana abuka ni ala sona ma ala ka nya ga dama ami yana émission la sa kunche roma yana na ta me sigi ngana mali re konnala amina anga championnat konnala ame sigi ame inyini ngola actuellement mali championnat re avec combien de journée là et que vous jumene be nyefe mali championnat tableau be togodi mali championnat niveau ba là ou bien avec togodi mo be ka anka championnat ke championnat fitini be championnat tudu au championnat ça dire anka même fi mali championnat ka gele aka gele de aka gele mais ni ta kono de iba fo ça dire nta do ma fo tuka mina ni ta kono de it se ka don quoi ni ba kono iba don una aka gele parce que mba jate mine ali ni étranger ou nana ado ti se ka jouer mais ou be ka jouer équipe do la équipe do la mais nana ya parce que malien be se balontana fango fo nyoko ene malien be se balontana c'est-à-dire kata dugumala na ni yere tara do la je di académie la je car yele sanfé abem se balontana wali na shanga championnat première la je tuguni yele ni mogo ibi dem sen fitinundi académie unchara jamana obala et puis malere se balontana mais ni wanga championnat ka gele beb se balontana beb se balontana o debe ka gela d'accord voilà championnat ambe wakati mine wosi sano abi journée joli nyona la John Meteti kan mo fo ska be 13e journée de nata 12e journée tana dongola et je pense que Algérie de Bamako aller de Joro fololana donc Estade Malien Toula donc ka Buguba ke Joro Sabana na Djilba be Joro ola makun mila jola ce qui veut dire que Mali volontairement mega amélioré kada kan san temeno na iba mais sad Djilba un championnat là mais il y a équipe be gagner imposé ce qui veut dire que volontairement mega avancer progrès bas de ka ke volontairement mega avancer kosobe parce que il y a ta ka jate mena salo Real de kara champion salo championnat bani bon Coupe du Mali fenana presque tout ma mais Djilba et Sad folo dans les années 60 kanafo ça mais chama duna la sobe unana douala buniata on secrétariat presque équipe chama fallait na quoi bon au cours de ballonta meka évoluer Mali la kosobe quoi d'accord coach Makoun nere ya fo présentation na consultant et activité chama fanake volontaire sera fait donc à me faire donc volontaire re konona la 600 et joda ye muye i joro mi Mali volontaire ko konna la ou bien famero fait on est entraîneur on est entraîneur dans 2015 nya damina wakati donc nya damina 11 créateurs de nyarela là ni avec les catégories jeunes donc nya damina kadela donc nya damina comme adjoint d'abord entraîneur principal tu es Bouba Nyare bon donc 6 mois après donc aller kasoroka kade kasoroka dia donc adamino la kana sefo 2020-21 kononana mais avec l'équipe 11 créateurs et iku e kade dima donc il est kade soro il est sans chamake il baraga nuit mais kade na objectif ko muye ik mega nyininga yele de la be mega nyininga ke to godi ye barage men ke no lui bon bara kononana nye parce que catégorie jeune dans championnat devait organiser championnat avec chaque année bon il y a catégorie minime il y a catégorie cadet il y a catégorie junior bon espoir fenêtre tombé mais au jora donc il y a championnat première aussi donc cadet là donc netume au de kononana donc ni nga sanfolo là bon on connaissera ka Clani et Joro Sabanay au Karanga sanfolo sanflana fenena bon comme génération do be fali génération do tara do nana bon sans betikili wakati do la ipita soro dem sen yuma bi benoi
wagati dɔw bɛ kɛ bon i bɛ taa sɔrɔ dɔw fana ka ɲi mais dɔ ka rendement ka bon ni dɔ ta ye bon o san na bon n ma jɔyɔrɔba sɔrɔ ten kosɛbɛ bon san minnu fana dar'o kan bon n ka sɔrɔ ka na ɲɛfɛ tuguni. I ka o kuma kɔnɔna la n bɛ segin n b'i ɲininka tuguni ka d'a kan n'i bɛ denmisɛnninw kunna i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a ka di olu ye mɔgɔw ye minnu si san tɛ tɛmɛ 15 16 tɛ 18 bɔ mais o hukumu kɔnɔna la sisan créateur la yala i sera ka denmisɛnnin dɔw dilan minnu sera ka t'u yɛrɛ sɔrɔ équipe première la ou bien i sera ka denmisɛnnin dɔw dilan minnu feerela ka taa fan wɛrɛw fɛ yan n'a nafa sera équipe ma. Sidi o kuma diyara n ye kosɛbɛ o ɲininkali diyara n ye parce que o yɛrɛ kuma bakɔrɔba yɛrɛ kosɛbɛ n y'a daminɛ wagati min na bon tiɲɛ yɛrɛ ka fɔ fo kana se bi ma bon n bɛ se ka fɔ alihamudulilayi n bɛ se ka fɔ alihamudulilayi sinon baara min don a baara ma nɔgɔn ni denmisɛnninw bɛ baara la fo que e yɛrɛ ka kɛ exemplaire ɲɛnɛma ye fɔlɔ donc ni ɲɛmɔgɔ ma ɲi mara ka gɛlɛn quoi parce que jamana la mara ma nɔgɔn a ma nɔgɔn a ka gɛlɛn dɔɔni quoi encadrement don kosɛbɛ donc a bɛ dépend i yɛrɛ de ka volonté la i yɛrɛ kɛcogoya n'i ka majigi i bɛ majigi jama ɲɛmɔgɔ i kɛra suguya o suguya fo que i ka majigi bon i bɛ taa sɔrɔ catégorie JKD na sisan a bɛɛ de b'a la jama la mɔgɔ suguya bɛɛ de b'a la mɔgɔ suguya bɛɛ de b'a la donc Dieu merci alhamdulilayi bon i ka question kɔnɔna na n ka mɔgɔ dɔ ye équipe nationale sɔrɔ bi hali junior tɛmɛnen dɔ tun b'a la Mauritanie o tɔgɔ ye Issa Keita a bɛ jouer poste jumɛn na milieu défensif hali bi a bɛ ka jouer 11 créateur première la bon n ka génération 11 créateur cadet la caman bɛ sanfɛ Sadio bɛ jouer latéral droit la donc ale équipe nationale c'est les présélections dɔ kɛ mais bon a blessure y'ale bɔ a la bon Issa Keita kɔni ale sera ka phase bɛɛ ta jusqu'à ka taa fo éliminatoire la bon c'est une fierté pour moi et puis caman fana bɛ yen dɔw yɛrɛ fana bɔra u taara équipe wɛrɛw la dɔw bɛɛ bɛ ka jouer équipe wɛrɛw première fɛ bon dɔw fana ye contrat sɔrɔ dɔw bɛ tubabu la dɔw bɛ arabu la dans les pays maghrébins la. D'accord Makoun. O la 11 créateur bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi ka d'a kan i bɛ na ni entraîneur ye équipe la objectif dɔ de bɛ d'a ma n'i sera ka dɔ atteint o la ka ban o ye kunnawolo ye équipe ma quoi mais o tɛmɛnen kɔfɛ i danna 11 créateur de la ou bien i ye équipe wɛrɛw sɔrɔ jamana in kɔnɔ ka baara kɛ n'u ye wa ou bien i tora 11 créateur in de kɔnɔ hali an bɛ wagati min na ko sisan. o diyara n ye bon Dieu merci alhamdulilayi n sera ka bɔ. n ka première expérience fɔlɔ kɛra ka taa Kayi. I taara Kayi. n taara Kayi bon Kayi yen nɔ i tun bɛ équipe jumɛn kunna première division deuxième division ou bien troisième division ninnu. bon Kayi bɛ deuxième division de bɛ yen. deuxième division de bɛ yen. Kayi bɛ deuxième division de tan. I tun bɛ tɔn min na Kayi i bɛ se k'o tɔn tɔgɔ fɔ an ye. n taara ka taa FC Ban. FC Ban. ale bɛ Kayi dugu yɛrɛ kɔnɔ. a bɛ Kayi ville yɛrɛ kɔnɔna na Kaso. a bɛ Kaso. mais a baara ma nɔgɔya dɔɔni parce que équipe kura tun don mais n yɛrɛ ka cɛsiri ni n ka baara taabolo la alhamdulilayi tiɲɛ na n bɛ bɔ yen waati min na bon n tanuna baara tagabolo la. o kɛra Kayi kɔnɔna la. d'accord mais yen nɔ est-ce que i sera ka exploit dɔ kɛ i b'a fɔ i sera ka dɔ kɛ 11 créateur la cogo min na i b'a fɔ ka joueur dɔw dilan k'u labɔ ou bien ka fɛn dɔ ta ka d'u ma. bon n sera ka baara caman kɛ parce que baara min tun don Kayi yen a tun ma nɔgɔn parce que n y'a f'i ɲɛna cogoya min na équipe bɛɛ n'a a réalité don bon n taara ka taa bon ça se trouve que équipe tun bɛ yen mais équipe sigi de ka gɛlɛn o de ka gɛlɛn entraîneur bɛɛ ma bon n bɛ bɔ yen tuma min na alhamdulilayi n sera ka équipe ɲuman sigi parce que n y'a ye équipe poste ko de don parce que i taara sɔrɔ dɔw bɛ ka jouer poste dɔw la olu tun man ka jouer bon bɛɛ n'i ka yeta don bon ne kɔni ka yeta la ani ne ka ɲɛ mun sigi la. mais o la ne bɛ entraîneur dɔw ye u b'a fɔ ko poste tɛ balontanna la n'olu y'i lajɛ yɔrɔ min na i bɛ jouer yen n yɛrɛ bɛ se ka exemple dɔ ta i y'o la Jigi Jara tun bɛ jouer entraîneur dɔ ko ma ten Jigi tun bɛ jouer attaque de la bien avant a ka na goal la
mais e yɛrɛ fɛ sisan olu fɛn ninnu tiɲɛ dɔ de don poste tɛ balontan la ou bien poste bɛ balontan la. Bon a kuma a ka a bɛ yen o bɛ dépend c'est à dire i bɛ taa sɔrɔ joueur dɔw bɛ yen mun bɛ se balontan na kosɛbɛ polyvalence yɛrɛ b'a la a bɛ se balontan na donc olu ta la i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ a fɔ k'a tɛ se ka jouer a bɛ se ka jouer n'i y'a lajɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ na ni recruteurs bɛ yen u b'a fɔ k'u b'a san ni o poste ye et supposons n'a sɔrɔ milieu de terrain don ne y'a ta ka taa sigi axe kɔnɔ ou bien si ni attaquant don n'i nana n'a ye axe kɔnɔ ni mɔgɔw bɛ yen nɔ bɛɛ bɛ kule n'a tɔgɔ ye ko no axe ɲɔgɔn tɛ yen mais n'a y'i gɛrɛ l'entraîneur la k'a ɲininka a b'a f'i ye ko axe tɛ ko ne ka attaquant dɔ don. n yɛrɛ b'o olu ye polyvalent o mɔgɔw bɛ yen c'est à dire o ye inné ye u bɛ se balontan na u n'a dan na u bɛ se mais dɔw bɛ yen n'an kana ɲɔgɔn nɛgɛ bɔ a la dɛ dɔw bɛ yen u tɛ se ka jouer poste wɛrɛ la n'u ka poste kelen tɛ tel que n b'a jate minɛ latéral gauche dɔw bɛ yen ni latéral gauche tɛ u tɛ se ka jouer yɔrɔ si parce que olu bɛ yen olu ye gaucher naturel dɔw ye u ka monter u ka ɲi mais n'i y'a ta ka bɔ yen ka taa yɔrɔ wɛrɛ a tɛ se ka foyi kɛ k'i bɛ taa n'a ye côté droite la ou bien k'i b'a bila yɔrɔ dɔw la dɔrɔn a bɛ gɛlɛya a bolo o mɔgɔw fana bɛ yen quoi mɔgɔw ka farikolo fɛnw tɛ kelen ye voilà. Donc o jaabi diyara n ye o ye Kayi parcours ye donc Kayi kɔfɛ i yɛrɛ ka kuma de don Kayi sigi o gɛlɛyara dɔɔnin mais courage ye fɛn bɛɛ ye après Kayi actuellement i bɛ Bamako i seginna ka na Bamako i nana jɛkulu jumɛn kɔnɔna la tuguni i n'olu ka baara kɛ. Bon n bɔlen Kayi ka na komi ɲɔni ka taa Kayi n tun bɛ 11 créateur la n ye san 6 kɛ yen catégorie cadet kunna bon n ye san 1 kɛ avec Djibril Dramé o ye entraîneur ba ye entraîneur mun dogolen tɛ Mali la CAF b'a ale kelen dɔrɔn de bolo en 2021-22 donc ale ye n wele donc ɲɔni bɛ taa Kayi bien avant donc n'ale kɛra championnat deuxième national ye donc n tun b'ale kɛrɛfɛ comme préparateur physique donc après n ka sɔrɔ ka taa Kayi bon maintenant nalen ka bɔ Kayi donc u ye junior diyan 11 créateur la bien avant n seginna ka na 11 créateur la tuguni u ye catégorie junior diyan donc i bɔra cadre la i nana junior kunna n bɔlen Kayi donc n y'a daminɛ quelques mois n ma san 1 sɔrɔ bon quelques mois donc n ka sɔrɔ ka taa ESAD la. Donc i bɔra yen kalo damadɔ kɔfɛ i bɔra créateur la ka taa SAD Malien na voilà avec l'équipe taara équipe première la yen quoi donc i équipe première sɔrɔ SAD la voilà mais i taalen SAD Malien de Bamako la i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na i ye jɔda jumɛn de sɔrɔ i kɛra entraîneur principal de ye yen nɔ wa i kɛra adjoint de wa i kɛra préparateur physique ou bien jɔyɔrɔ jumɛn b'i bolo SAD sigi kɔnɔna la. Stade sigi la n taara préparateur physique de la. I taara préparateur physique la. Bon n taara préparateur. I ni entraîneur jumɛn bɛ ka baara kɛ. Bon ni Bouakar Gueye bon ale tɛ mɔgɔ dogolen ye ale yɛrɛ jouera Stade la. Stade capitaine kɔrɔ don a ye fɛn caman kɛ Stade ye. Bon ale sababuya de la ne taara Stade la Bouakar Gueye bon lui ale ka adjoint tun ye Mamadou Keita ye Kapi donc bɛɛ b'ale fɛnɛ dɔn u b'a fɔ ma ko Kapi. Donc olu sababuya la bon ne taara 11 créateur fɛ Stade Malien na. D'accord. Ne tun ye préparateur entraîneur ba fila kɛrɛfɛ baara kɔnɔna la Stade Malien kɔnɔna la yala aw sera ka ESAD a y'u kɛ champion de wa a ye trophée dɔ d'u ma wa ou bien aw ka o san kɔnɔna la aw sera ka mun de di SAD ni a kanubagaw ma. Bon an kɔni an y'a daminɛ an taara wagati min na SAD la an taara sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen gɛlɛyaba tun bɛ yen kosɛbɛ. Balontan na kunda ou bien équipe yɛrɛ kɔnɔna la. non balontan kɔnɔna na balontan yɛrɛ kɔnɔna na c'est à dire championnat tun na di an bɛ se waati min na c'était 3e journée a bɛnna 3e journée o b'a sɔrɔ point foyi tɛ SAD bolo 0 point parce que u ye 3 journées kɛ 0 point. Donc ce qui veut dire que u cira match saba bɛɛ la a saba si ma ɲa bon entraîneur min tun bɛ yen lui il a démissionné donc ale taalen sisan bon n ye tɔgɔ Bouakar Gueye ale nana bon an nana an y'a daminɛ donc ka taa se fo 9e journée ma donc entraîneur kura fɛnɛ nana falen donna entraîneur ko la donc ne tora yen
Donc nous y voir un certain Chaka Traoré. Wakar Gueye Tara. L'entraîneur croit qu'il continuera en tant que préparateur physique. Bon, on a 4 juin fait nana. Donc on a des saisons trop là-bas on fait. Bon, on y barat ça dit Wakar Gueye nous baram on a un baram qui est kabla. D'aller nana ka to dafa kata. Mais aller dans l'équipe Intara, tout combien de journée là? Aller dans la 9e journée de là. 9e journée, mais ouais, comment il y a 3 journées là, 0 points. Oui. Donc, au cours de match woro de fara, aller ta sabainka. Donc, match woro konona là. Et ni au entraîneur Wakar Gueye, on sera couru joli di San Malema. Yala ay do soro point là. Ou bien ay match nulu de gars, ou bien ay ke tugu di nyana ali fana ga fali. Bon, anye match saba gagné. Ka kelen perdi ka kelen ke planning bien donc maintenant on avancé la doni donc Chan nana donc Chan damné maintenant championnat au Jora championnat au Jolé 600 donc entraîneur Ivoirien nana Chaka Traoré Gigi wale fana ta entraîneur de Côte d'Ivoire à Sekouké donc entraîneur Badou et couple fengo chama trouvé chama soro à Sekla donc aller seguiner kana aller n'aller donner n'aller continuera ka baratoke. D'accord. Et ni entraîneur Ivoirien ga bara okumu konna la 600 no donc asira ka trophée do soro ga di Stade Malien ma wa un trophée soro ay mu soro ga di Stade championnat na ama joro ñenema soro ku bara tagabolo e ça dit ngo bara tagabolo gère chama tum banane bambulo chama banana mu yɛrɛ tuma nga bidu championnat na marukulu ale tɛ mɔgɔ dogoli bɛɛ b'a dɔn Stade Malien na donc ale ka blessure cayara bon o nana pénaliser dɔɔni donc attaquant dɔw tun bɛ yen bon bɛɛ ni jɔyɔrɔ do donc an nana ka na Coupe du Mali kana se fo Coupe du Mali finale là c'était le 10 juin donc an ka sɔrɔ ka ani 11 créateurs nana ne yɛrɛ bɔra club min na donc an n'o ka bɛn finale la donc o kɛra 26 mars i yɛrɛ ka équipe ci ka trophée ta ka di Stade ma a banna 1-0 la o ɲɛna donc an b'o phase datugu mɛn ok coach Makoun i tun bɛ magazine du Mali plateau Magma Sport kan bi i nana an ka wele jaabi a diyara an ye kosɛbɛ folikan laban jumɛn de b'i bolo sisan k'a lase an filɛlibagaw ma folikan bɛ n fo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka jamanakuntigi yɛrɛ fo a n'a ka cɛsiri la donc ka fédération président fo ka ligi ka bɛɛ lajɛlen fo donc ka malien cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo donc an bɛɛ ka jɛ k'an ŋaniya kɛ kelen an ka dugawu kɛ an ka cɛbɔ cɛdenw taalen Côte d'Ivoire jamana kan n'o ye Selati ballon Côte d'Ivoire ta ye donc an bɛɛ ka jɛ k'an ŋaniya kɛ kelen ɲina donc ala ka ɲinan ta in don an garisɛgɛ la ala ka ɲinan ta in don an garisɛgɛ la parce que an ka jɛ k'u pousser an ka jɛ k'u pousser sɛgɛn ko ye hɛrɛ ye sɛgɛn ko ye hɛrɛ ye bɛɛ ka ŋaniya kɛ kelen mɔgɔ si kana tigɛ u la parce que o de ka jugu kana tigɛ an mɔgɔ si kana tigɛ u la c'est à dire n'an ma ɲa ko nin de choisira k'an ye ninnu de sugati k'u bila ka taa donc an ka danaya b'o de kan donc an ka dugawu kɛ donc ala ka ɲɛ ka d'a ma ala ni kira ka ɲɛ ka d'a ma donc o de n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Magma directeur fo n'o ye Alassane Koné n b'ale fo ani ka Sidiki yɛrɛ fo i ka question na quoi. D'accord, merci beaucoup. ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ami merci c'est bon